Jaraye, Tatadum, Akakene, Kakane Kasanogo, La Josica Befu, Kabe Walenumondo, Biscomadena, Antna Blada, Gerinala, Mini Vincent Togo, Alebeka, Nego Crafe, Ninga Achari, and Ibrahimso, Batomangane, Nesari, Wajaka for Woolish can be Abana, not Nakonongo, Bo, Ima Koyoa, Ebram Sodo, Nedem Sodo, Yaro. Mbrange fana wala fana ne mbrange darima mva muni tono seluko aki kumina nanga kwa ayiblade tuko di folo kuma mina afewa minena ki blara ndesani afoka jari no merci mala josi awa minye batomagane jitigini matigi minye awa anga fuka walin mando albe nega karafela minye awkado matme kaboy mami be sano be réalisation na l'enfant de l'enfant de copropin minye Ousmane Togoy amba fuka walin mando albe réalisation na difu ça Boakari Jara Bada. Il est accompagné. Johnny. Adel Tewa. Ah ouais. Adel veut du qu'on fla de ko. Ouais. Du qu'on kele me studio kono. Flana be kay Regila. Awo. Donc baraka ci okay. Bob ma difula sa Boakari Samaki. Awo ala mi watseka bala. Aki bange. Atsi. Nai banda pataba. Okay. La josi mi awkado jamadugu kefa katase kuyate awaketa ma amed num bela jele fu Mohamed Touré be bi ninga ikado ko bela jele fese ka Touré ma la sini sokoma aywa mba marhaba somo ka kene marhaba mo be yusu mi nyi kado ne kuna fundi gafe wati abisebe kado na zarakala nga enine amba bayele ma wala sa mo kase kutafa do ikado kuna fundi ko kadara kon nana usratige la hamfona dayele ninga ikado antike di araju chama mo anu luka se ka barake chugo mana ninga kuna foni chari groupe Renouveau hakilina malikono aleni malikoka yusu amada mine ikado kerewa ninga ufela araju flabe usoko mana ne watina araju benga ni ikado araju dambe alame bo nu barakala ku foku wala nyumondo jije ninga ufe jijana ka chedu luka timina nja baraka ka bo kosobe araju dambe sababula ambu fo jije ni ku wala nyumondo araju yere ko ikado si samarala abeka do benga jangine ku fo amba fo akatimina njala ni watina danti fulmina ikado janjo bengedo ni bengedo janjo bengeni bengete na ka jangne namurai ikado faso kanu lame baw abe wole sebugu ku fo de kolo masa be ni watina masake chongole do ambe karamu fo ninga awale nyumondo ka tarawore ka aka flamso fo ninga awale nyumondo yusu crossby araju ditumu ikado directeur de programme amba fo akatimina njana ka wulika jola sanga ani watu bela jelela yusu namurai ambe fuleni tamnenta kanyesi kado araju wan la meba bela jelemo to miaka fe ambe kado ka fosire makulubale na ka chedo ku fo katimina janu ka wulika jola sanga ani wati kuluba ansoro ninga kuna foni chari fa bela jelenve jura ka fe araju chendugu ikado amadi danyo amba foka awale nyumondo uluko nimeka kuna foni chari fa bela jelenve ni watina maraka kungo ka fe araju daka be alame ba ku fo ku wale nyumondo ka wulika jonu katimina njala yusu ambe kado naru FM la meba bela jelefu ambarambo nu be talike kado langine kaula uluba ansoro ka sababu ke mamtu malinaka chidona dana ya FM bujalo ikado bibina akenye bakonna na ikado bela jele sokomba ala amme kenye bakaw fo ningu wala nyumondo sangota mamumbe ni watina nube sanborola ako ala kadama jawla de ambu fo ningu wala nyumondo ka bujalo refo akatimina njala yusu namborai amme jongaga FM la meba bela jelefu yele maninga ufi ikado katimina janu ka wulika jola uluba ansoro ninga kuna foni chari fa bela jelefe arajo islamic abe kado bele dugo fode kolokani Yusufu Jabi ambe Yusufu Jabi fo ninga awale nyumondo ana baranywa bela jele ulube kuna foni chari fa bela jelefe mau kase ka family chama nzoro nambora e arajo domba abe kado karanko fo zumana keita ale ka wulika jo baraka ka bu kosobe ana baranywa bela jele aka directeur ale kado arajo kanumba bela jele kufu katimina janu ka wulika jola buguni kunga lame bawo abeka do bani manuche kufo ambe buguni ka ufo ningu wala nyumondo anga musokoroba nyuma be ni watina ikado akara joko ni sokombe ana abika na ma ba na jefana amba fuka wala nyumondo fata no ikado bafanda amba fu dem furakala do ka fuka wala nyumondo akatimina jana ka wulika jola ambe arajo royal lame ba bela jele fo ningu wala nyumondo zani fogon
a bɛ misɛnnin ko fɔ dɛ n'an y'olu fo i ka dɔn yiriba ale ka wuli ka jɔ de barika ka bon kosɛbɛ radio Royal i ka dɔn ale directeur do an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn misɛnnikaw fɛ fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na radio fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ sɔgɔ an na an b'u fo ka timinadiya n'u ka wuli ka jɔ la i ka dɔn gɛɲɛka ale bɛ fana MC a n'a bara ɲɔgɔn k'u fo k'u wale ɲuman dɔn radio yɛlɛni bɛ i ka dɔn Segu da yɛlɛli de bɛ radio bɛɛ lajɛlen ye an ka dɔ dɔrɔn k'i bɛ k'a lajɛ walima i bɛ k'a lamɛn o kɔni u bɛ i ka dɔ de fara an ka baara kɔni kan an fana bɛ aw fo a ka timinadiya la kunnafoni an ta ye dɔrɔn kunnafoni de ka ca o y'an ka wuli ka jɔ ye i n'a fɔ doka kɛra min ye n ko gɛlɛya dɔɔni kɔni bɛ bi i ka dɔn kanali kɔni ale sɔrɔli la Renouveau sɔrɔli la a bɛ ka na a bɛ ka taa baara dɔ de bɛ sen na mɔgɔw ka se ka faamuyali ko cogo ɲuman na nka min ye cɛdenw ye u bɛ baara la nin waati in na walasa kow ka sigi sen kelen kan Tarawele marhaba an bɛ ka dɔ gale di e ma koyi ayamine e k'a minɛ sa lajo si nim nyamne net na blada girindala la sana sumba le ka faserita min ye awni faranji che lajo se tiere la kembe e shekli sabasiri sangota shekli flasiri min ye Bamako ani faransi olu ni nyanje min ye alaba fo anga ministre bimbe no ye Ablaye Diop ale koni faransi ambassadeur wele min ye faransi ka lasigide mimbe ayo wele ni masoro do Mundo mammi ni shogal ko kala mayga na ya fo faran min oni awkado la merga jamana kan nyebela jelebi nywan zore awkado kati hamini kungo fo ni shogal ko kala mayga ni ale ko ni idatu ala ka fo ko faransi ko ngo mave ka ando zamve ninga ikado ka kata ka andoe ka ko ganeto ka ko gwaneto ka ko min nyer la kabini shogal ko kala mayga na yo kuma fo ko ni mabbe awakado faransi min amanyamo makrengren la musokoroba je no Emmanuel Macaroni mi awakado anife mi misena no kembe ka awakado faransi ere toro de o didore awakado ma mengunungu kamina ko awni rishuba fe ka anteke no black sebena sebe min bato awakado ubina keleke anga jamana kono wala saka bambanju gele mi awakado ni masoro dore fe inna fo shugale awakado ayemi voza ukonna awakado minye François uka jamana nyama mimbe no Manuel Magoro ale fana awakado minyi ayita kan ni kundangma ani kuma suku bele jele doga ma suku bele jele abota ka mali segere fa laba anana kinijo ko ni am ni faransi kunte ko awakado ko gouvernement kunna sigi mallade ko korata ko nyama soro mali ko ere bana ani mamimwo ani kado ni pakunda munumwo mati dabla alaba Ablaye Diop faransi awakado kala sigide mimbe kado awanaya tafi kanyama ye kafo akasabali tinza ni jaman mali awakado abkaja adama jamana de mali ikado anga sharia nanga kebela jeli bambulu jamana bado minyi awakado akalaje akajijiga akatoda doni minyi awakado kuma de temene uninyanje minyi awakado Ablaye Diop ale ajara kafo oni faranji che kira koro bani nyanje ote bila koye minyi nyande me bani nyanje ote bila koye minyi awakado ni mafole ngaba mi ni okera so we kado awo mi ka faransi dimi o fo kata ke puma do ye o puma ko jendike na bi aka kangarda awakado aka shefuye aka ando andamana akamboya Makoro amboya de abana o minye faransi ale ni awakado maliche o koteria ni badena ni sinja de bani nyanje angana to awakado ka shudo njogo shila angana to kala no ko choko shila o fana teria ni badea be sena kasoro makoro make jamana nyama de ambo faide o asoro abe musokoroba ka classique no musokoroba ka classique 1960 makoro boba Magoro ni awon ere de do an independence ta ni Allemagne ni France ni Chine nunu be fenade way ani magoro no generation glende o amman koroni ko sebe kon ko so chugodi len magoro generation glende ebse ka an do ya chugodi aten chama wa e ka tam bayre e kata chenglen fa nyekoro ni mzubara ma galama toro kuna ni sebe la sana so ni ale ka fasire anya bolle ko mba kono
Yusu ika do indicateur du renouveau ale pmanna bi alamsa boli do dorete sommet Afrique France mi nakanga ke Montpellier be France ko fo ika do ka fo jumado kalo kle shege octobre kalo samba fla ani muga ani kele a kunga kuma a chalimbe de mi nyika do ka fo msogorwa che Emmanuel Macron ale koni wele bla ika do farafina shifindo ma ukana hakilna ika do kanu fo oni nyuanje nga anwa jamana kono o mamu wele la ika do ka fo ko mi sifun la fata je kuluba ere akulu ka mawo ma wela akula de abana Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ Mali o kulu sendena yeni kene nga barsablo o ma wele hal nasro e lettre ci mimbe talike la sigide so mbe français fait an jamana kono français tokola o yusu ukoni nyeka do lettre ci o ma ninga nyinga ko mindo yusu fasike ba ko mi yeka do so me Afrique français mi nakanga boloda chine Montpellier ko jamana nyema Clentina ya akene kono farafina tola abana ko niya chien folo e kabini samba kele keme kono to bi wolonvla ani sama wati ko ni senve hakilna falen baro de bina sigi singa mi yeka do français jamana nyema Emmanuel Macron aleni ka do ka fo farafina shifindo ni nyuanje ani ka do anga fasode mumbe no lu sigoro bembe ko kamo kon mina ninga hakilna chama farati ube hakilna chama batri oni nyuanje yusu mi ni ko yeni ataka laje société civile mimbe farafina tokola a shifindo olube kena kono koi nga minye bamali bay a ko shifungal je kuluba mimbi wele ko Conseil national de la jeunesse du Mali a koltena ya akene kono abana uko olumaya akene kono obela uyewele bla ninga lettrici no be bataki kofo ka nyesi français la sigide mimbe anga jamana kono no be Joël Meyer kofo ninga anyininga a haklinana mune kera sababu ya awya awden kere feni ko ngoni na angonda akungoni ndo oni dunye ku were jate mine yusu uye lettrici chugo mina fambe do mine ko mi bi jabi maduma abana mais français na sagona mo munun kadu yo wolu de sugani fasike ba ko akominye kabini tenendo ni ngwe ngunga kuma chara e réseaux sociaux no be bololo sanfela ko fo la jabali ni la burjali do taraka mado segere krengere nyala mamunka ngata ikado ni kene ngon konna na yusu utara chugomina ko ni ngoni nye ikado maminka di français sifi minga di français mumbu kunga kibara ufo mumbe se ka makoron kulokoro kuma dumanu fo aye o kai wole oludema anolu katasi kapma barsabula kuma do be ikado ni mado wola unata kuma frandile bado fode nga makoro olu wele chugomina abunya na karama kamo yusu ukonna ikado kafo aklokoro kuma manu ngoni fa uye on facilite ba ko mire ce sont plutôt des jeunes proches de Paris qui vont surtout caresser Macron dans le sens du poil. Sinon, ce n'est pas pour parler au nom de la vaillance jeunesse du Mali. Non, mais français a mo de choisir. Ayaka mo de choisir. Ani munu be baraka nyoko fe ba ani munu ngadi. Akonfle. O mi ye kado CNG Mali dem tonu gonde. CNG ko mamu ye français masuruna mawye no farafina konna na sifu ntokola ku yolu de wele mimbita ikado makorondo be e jamana kuntigi kofo français jamana kuntigi a chloro kumadmoni mfo aye kono tenintem nunu konte kata Mali sifu ngoni njoro fa yoroshi fasiliga ba ko ni ko yere jatemina yusu mi ye CNG mawo olumaya akokono ko ni ngemme ikado ka bogolo do ko ni nchayaw yipuma chama mfo ni ko ngoni ndala nga so me Afrique France yusu abena boloda ikado ka beni wati mi na ka gole bibi na jenyo ya yere kadara kono France ni ba malbani nyuanje ka sabu ke shogal ko kala maiga mi nye kado kalo kle muga ani duru septembre kalo samba fla ani muga ani kele jema nye na bi wile ko tribune de loni yusu akoni mbora ninga haklina koni mvo machama me anchama haklina na anga gerauna anga boroda wula yusu akadanye ko foni kene ban nunga a shogali kai bla ika doka akache amina ngonna o yusu ninga seka ni puma imbele jele ka seka anyevo kabine ayi puma info ka jira ka fo ambe wati mine na fo sa wati ka gele Mali bolo nga mi nye français ko ni meka ambolo bla pepeu ka antoko gwade bade la yusu puma mi mvora am sokorba che o maka felaide abana
min ye kado Emmanuel Macron ye ale fana bɔra ni nka lagosili ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ Yusu a kelen tɛ ani k'a dɔn k'a fɔ u ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kanako ma ani ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli mɔ Yusu ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔmatigɛlikan ni lagosili bɛɛ lajɛlen ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ ɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ɔ nin ko in kɔni kɛra nin cogo in de la nka CNG k'olu de n'a kɛrɛfɛ dɛ. Faransi ta tɛ maa kɛ fɛn ye koyi mais Faransi fana a tɛ de la ka nin kuma fɔ a banna ko n'an b'an kɔlɔsi k'u b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na il est temps an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma il est temps mais i b'a dɔn il y a des néocolonialismes maliens mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ minnu ka jugu Faransi ye awɔ mais a bɛ dépend fana contexte min na o welela ayi ne ka t'o ma awɔ mɔgɔ denmisɛnnin ninnu ka taali tɛ o mais mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ farafinw don mais u ka jugu Mali ma ni Faransi ye o mɔgɔ bɛ yen dɛ bangela yɔrɔ min barajugu ka sira b'o la olu ka sira b'o la an ka tɛmɛ Fatiri Yusu Fatirikɛba kɔni ko k'u kɔni ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna i ye min fɔ kuma dara o ko ka koyi a ko min ye anw yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen Abdoulaye Diop k'a ye wele bila Faransi lasigiden ma koyi ka na sigi Jakarija kɛnɛ kan ni k'a jirala k'a fɔ anw ka jamana in bila jamana tɛ koyi jamanaba de don Yusu k'a k'a fɔ a ka jamana ɲɛmaa ye k'a ka sabali ten sa dɛ a ka ji sumani k'a koli ji la ma tigɛ a daw da la min ye k'a dɔn Macron kɔni bɔra ni ka lagosili ta k'an ka jamana kɔni sɛgɛrɛ Yusu ka tila ka kuma dɔw fɔ tɛnɛndon kalo tile 4 octobre kalo san 2021 ko ni Faransi finitigilakaw tɛ Sahel kungo kɔnɔ gouvernement tɛ sigi gouvernement tɛ ko gouvernement kun tɛ jɛma in dɛ n'o tɛ ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin se ka siritigɛlen a k'anw na cogo si ala ye masa ye sa mais fanga kan yɛrɛ ye de fanga kan yɛrɛ an ka sɔn an yɛrɛ ye bon an bɛ sɔn Paul Kagame ninnu de ka kuma ani Thomas Sankara ninnu mais wagati dɔ de nalen filɛ il est temps an ka sabali in bɛɛ dabila n ko de ye maliyɛnw ta ye mɔgɔ si t'an kun ɲɛnabɔ n'an yɛrɛ tɛ a tiɲɛ tɔ n ka tiɲɛni de fana ka di dɔw ye non mɔgɔ si t'an kun ɲɛnabɔ n'an yɛrɛ tɛ il est temps ça dit il est que tu sois sinon maa ma Choguel jalaki na Choguel ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ Faransi ko an bɛna taa k'aw to i ye Choguel jalaki i y'a jalaki k'i bɛ se mala de a ye kuma dɔw fɔ an caman b'o fɔ an ka gɛrɛnw na mais ka taa jɛman ɲɛkɔrɔ ka nin kuma fɔ Faransi yɛrɛ dabali bɛ ban mun na ni a ye audace mais a ye tiɲɛ de fɔ Faransi ko la France maro barika ninnu mun b'a quitter le Mali k'u bɛ replier k'u bɛ taa Niger kabini anw de ko k'an m'an tɛgɛ bɔ maa wɛrɛw ɲɛ k'olu bisimila alors que anw bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ n'an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ ou bien n'an bɛ se an de ka kungo b'an yɛrɛ bolo a banna Mali ka kungo b'a yɛrɛ de bolo min ka d'an ye an b'o bɔ baro kana n'a jara l'Israélien kana a bɛɛ an ka kɛlɛ ka ban dɔrɔn an ka sira tɛ foyi la bon maa bɛ fa dogo don fɛn min kɛ dogo don Français de bɛ fa ala ka mun na ja Abdourahmane Jamutɛnɛ CNG kɔni ko k'olu kɔni dɛnna kɛrɛfɛ hali CNG tun man ka nin kuma fɔ soir de Bamako an b'o ta lajɔsi ye a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la walasa tradition bɛ se ka ɲɛ cogo min na faseba kumanen don dɛ min ye Alhaji Mamadu Gaba Alhaji Mamadu Gaba a y'a jira k'a fɔ an bɛ se ka min fɔ jamana kɔnɔ bɛ yen a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a gannen don ko ye tradition a tɛ se ka ɲɛ cogo si la ni maliden bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ kɛ kelen ye a tɛ se ka ɲɛ cogo si la n'an ma ɲɔgɔn kan fɔ a tɛ se ka ɲɛ cogo si la ni politiki ko mankan ani womisɛnnin ŋunu mankan ani ka dɔn ŋunuŋunu kuma minnu bɛ yen n'an ma ninnu bɛɛ lajɛlen dabila lajɔsi ye a ka dɔn fasireba ka fɔ la a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la an kana an ta an dusu fɛ an kana an ta fɛn wɛrɛ fɛ an k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye a ka dɔn ni transition kɔni daminɛna k'a fɔ majorité ani opposition i k'a dɔn o kuma tɛ sisan ye fɛn min kuma ye sisan ye maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye a ka dɔn an bɛ se ka transition ɲuman kɛ cogo min na n'o kɛra an bɛ se ka Mali dili don cogo min k'a fɔ politique mankan yalima coup d'état banbali olu bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na nka min ye o tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo a ka dɔn gouvernement maa ɲɛmaa min bɛ yen ale kana kɛ a ka dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ kelen bɛ se ko la dɛ ayi maa kelen tɛ se ka jamana in jɔ jamana in an bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don
dakale fe ka bo dakale fe no kera amse ka minye parabo nga minye awkado docteur Shogal ko kala mega minye kabni wati mina ni awkado wulika jokera le nofe minye awkado kalafli no afora ko kalafli ka boloda ka benindo ima minye awkado docteur Shogal ko kala mega kaka nga donga afo minye awkado na mangoloshi minye awkado anga mamna ka ambulo juguma ede minye awkado M5 RPT minye awkado mamunu beno sente moye ika maro akato de sente te mamunu be no ye awkado mununye awkado kudeta ke no ye wolo masir tabaw ye olu doron te koy minye awkado mali bele jele didu tranchonga nga tamba osira de fe o na kra ka fo ka ma ke enfant fly alaba abigale ambulo alaba e ko sorombiet na duje ambulo wa yana kasoma akala je bele jele ka farajwanga akala je bele jele ka jismaninge awkado ko lijila ka laje jabane absika basiki jugomi no te ba mali basika de nimbalimba maliba ko babulu ba maliba be ka wengala defo la josi awkado minyi assise national ni mi no bi ka sobuye ka jamana awkado ka josingele ndama ursika ke chugo shila fo awkado jamana famba bele jile ka ye akeneka o amma fo fana ka fo imana ko ba damne iba soro mado be uluti jenai ga jama famba no lu sona ka ye akola no lu sona angata la josi ya awkado minya be ka kungorota amulu Ubma politiki manga politiki mogo ani mamunu be jo manga ke mashila mamanga blako bele jile kanga ye awkado kula ko mino jamana joli ko era fana de tinye koy wa kado tinyere ka fo mawye anga tradition anga deme ikado wala sa absika se alabana kasro nyugo make kasro nyaga make wala sa jamana absika blara kelenga timida jamana se ka bla sira kelen kan aywa ala ka nguna ja ni sebe ay ni bo sebe ngono sebe no bo ko soir de mago maminga sebe no o Alhaji Mamadou Gabaye amba fuka wali nyuman no soir de Bamako abarakala bela jele ku fu ka timina njala yusu indicateur du renouveau ale pmana yusu minye kado ka fo bajangara ni koro che a bambachu uye bingalita ka anga fini tugu segere o yusu ni bara ingo ni ngara kado kunungo no be arabado ko ni ko fo fasirike ba ko akara kado so ma dafe koi minya anga chede mumbe no yanga fini tugu ye no be anambolo mino bela jele lakana yusu sangoro chenje koro yusu mimbe talike kle koro lala yusu dowarete fasirike ba ko la seli do ko ni ngera minye chef d'état-major général des armées ale ko ne ajira ka fo adusu ko torole anani kibara ngoni na bela jele kloka kerengere nyala bajangana ni koro che binga ya wale do taraninga anga finitiku ko ni segere no karaka do arabado kalo kleshegi minye octobre kalo isamba fla ani mugwa ani kele nega kanyata ani kele sanga mugwa ani nduru wati ako anga finitiku kutu ka bara konna ka bulma fe ode nana yele ka do mugu jugu ko nga yusu aperena aparele ani ka do ka fo jadi maw no be ka do terroriste galon go fo olu mi kerefe ka bi mugu jugu ko ni perena olu fana ke shedda sele damina an nga fini tugula de yusu tika ko ni mado annana nga an fana ka chedo nyujo ujoro la yusu barsablo o yewuli ka jo ba fana ke mi metalike ni wale ngoni na akara swawe ma ko non to ni tora akodala an nga fini tugu fanfe mi pera mi sorola ani mata ani kele ko ni mbona na yusu o fasirike ba ko kanga bulma fen saba fana o chena jugu fe o fasirike ba ya jira ka fo alibi ko minye kado anga jamana nyema we anga jamana famo ko ni ya jira ka fo fini tugu e bara munge ko alibi ubu jija u ka bara ula u ka do fara bara ko ninga ubu fo ku wale nyumando nga anga chedum fana u joje me fala joro la de san fela ni dugumala we abela jele kuruno ka kenyu anga yusu ka fasa ko mba ikado ka fo bambachu ko ni nyala yusu fasirike ba ko mata aninduru bambachu tula olu ko ni fara yusu mamu mi metalike moto mugana o yo fana saloda ni minando abana minando fana sorola o yusu mi metalike minjugula no be ka do terosu gela nunu mbolo yo do soro ani ka do moto mugambo nyongo mata nduru ikado ka fo olu fara bambachu olu fanfe nga o ko kibara do fana ya jira ka fo an nga finitiku fanfe ka bi na fo mata ani nduru ko do ni tora akodala nga ko ni ma tiga daudala o ko bingala wale ko ni nyonya lembe ni wati labauna ndesane. Toutefois selon des sources locales le bilan serait plus lourd pour l'armée malienne qui aurait perdu au moins 15 militaires, en tout cas
les attaques semblent se multiplier contre elle. O bingali wali koni be kanga fini tugu soro kuma be ala ka ambo adanyuma fe. Ala ka ambo adanyuma fe. Lajo se e ma foko kera bayangara ni koro cha. Bayangara ni bangasa. Anga wolo masiri tabaw fana. Olu ye babachi uyu godo. Godo. Anga wol masir tabawi godo de la josi awakado ningera kunungo minye dande wole meni bambanji beko otaka anzegere minye awakado mopti al mopti na laminina minye ikado route national numero 15 o min fleni minye awakado bayangara ani bankasa fama koni awakado olu ko ndara katado ningoina o asoro nungame kuka janda ukembe awakado minye awakado Femi be no ye bomla ndege ningo do dingela te dore minye avocado bambachi do de minye wati minani ko pela jele kera o ango wol masri tabaw nana kana do alla o yemugo jugo wule allaba ango wol masri tabaw uluma dore ke ulu faraje avocado minye wuliga joge wuliga jo o kera o kado turudisi ma biduru yo ulu fa no tamana kaboy minye avocado marfa jugo ni moto jugo do be yo olumino la anga fama la sa maduru koni ko ndanyana o minye mashegi o banana o kado banabato nungo ni jera ngaminye avocado wati mina uduru ko tora nyana ni avocado ko bele yele bare minye anga mauko ni helicopter ta minye anga avion ngura minana minye kata fasa ba o tomnu be olula mimbora mi rusilawa France te fa ko de me gaba yoman bullet kabar baboy ibo korora ori shigane ngani wala fokabe inga parasita ka ba ngasira titawla ene sani barakai lajos mi avocado nyera la mulika job mi nakera amsika fo alibi anganteka di nyama minye avocado angalarme sika fenzoro choko shila larme sika ngorota soro choko shila ni malido ma kuna fonindi ni malido ma alaje minye kanga avocado arme reddeme ikara yoro e madnanye mami avocado aw inyebe nyedo laku elma inyebe awata dolala kana abla dagiri nala de ijija ka avocado kuna funi la temeteme no kera ango sorosu ko ni biseka wulika joke minyi ka dangare jugula ala ka nguna ja ala ka so nyuma na anza sugula sana ngata sugula ni kunguru ni anu foko yusu angata ikado jura ya mfa fede ala ya jara ale kibaradi akoko nantara jura bibi na amadi danyo ikado kafo ale ka yoro famve akominye kado kafo bambachu sino kacha ni wati na de oko fero ka sigi senganga jamana famo fe jona kono teka kembe gula ebi barisabula minye bambachi gula munye oluko no meku ka sara gula musigi kado sigi dala mauka nabe ka ko gula bay uire ka taka sigi ko mo kunungo arabado kalo kleshegi ikado october kalo samba fla ani muga ani kele o kibara sorola ka fo ko kulu marfatigi do ko ndara dugu do la mini no be kango ko fo abe jura ko bini abo ko fo o ka ko ngera sababu ye kubera ko nga chari fa bela yele fe ko ni wati laba nunun ko ngon nana o minye ka do kulu marfatigi nunun ngo nye ayusu ku ko nye jadi maudo mumbe katibala ikado masina ya fa fe yusu o kiwara ko ni yele ninga kibara ko ndi fa bela yele fe o akoni ngera sababu ye ka kibara di ikado faso do ma wala saka kibara fana ga sika chari chugo na kanase finitigu mo kaseka munumunu salo ke wala sa minye ni yoro nye abseka lakana chugomina nga ambe domina ina fo sisa a ko jadimanu nse ko rojo sole do de abana marama fenche jugu babu bolo ko ni munumunu salo la o wale jugu do were sigi senga o yusu ni dunya jatemine ke dire yan fafe o kampe mamimbe ku se no ko ni yira yusu o minye ni na nyono we fo fero de kasigi senga jona ko ni me bingali talaka mau segere ninga mau ko ni dabali baningu ukataka sigi ka golado okoko na anna soro mado ni ka bo akoko na nga minando bi ka che o ku ye munumunu salo ere ke kata do yorola o minye ka do ka fo minfe no be ma anda boloka unyeda uka nuka tawlola shima ko radishi ukmo o te me on fait ala ka nguna ja utale kambe mangono jirei a ko tara soro
min fɛ kɔni bɛ yen ɔ ye min fɛ kɔni ye an'u ka taa wuli o la o si ma kɔrɔ ni si ye dɛ ɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni k'u ka kibaruya da bɛɛ lajɛlen kulo kɔni nka ɔ min ye camancɛ bolo kɔni ye bibi na a ko kɔni gale don banbaciw olu kɔni bɛ k'u sago kɛ k'a dɔn sigida maaw la ɔ jura yan fan fɛ jura kɛrɛfɛ ɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni k'a dɔn k'a fɔ kulu marifatigiw ɔ k'u sennɔ ka ca ko an ka jamana faamaw ko k'u ladɔnniya a la ka se ka ka dɔn misijugu ta biɲɛ ma joona walasa ka taa munumunusalo kɛ min bɛ tali kɛ lakana la fasodenw n'u bolo min u bɛ se ka sabati cogo an tɛ sugu la an ka taa sugu la an bɛ taa ni k'a dɔn k'a fɔ an ka musokɔrɔba ɲuman min bɛ tali kɛ tanti Kaɲa Aja Sanogo ale ka yamaruya ye ka taa i k'a dɔn k'a fɔ pharmacie kura verte la ne ka sɔrɔ ka taa groupe commerce la tari de e bɛ to yan Ablaye Mayiga ne bɛ taa Ablaye Mayiga fɛ yen i bɛ taa yen bi yan awɔ n bɛ taa yen fɔlɔ bi an ka taa an ka taa yen fɔlɔ Petrobama maaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn a ɲɛma ka fɔ a ka wulikajɔ n'a ka timinadiya la Karayara an bɛ ka dɔn Karayara fo ni ka a waleɲuman dɔn ani ka dɔn a baaraɲɔgɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an kɔni ka da de yɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa ma bɛ yen n'a ka di ye k'a dɔn k'a fɔ i ka jagofɛnw u ka tɛmɛ n'u bɛ u ka mankutuw kofɔ jabaranin sanfɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ kumaso sanfɛ an kɛn bɛ ka dayɛlɛ u ka cɛla ka na joona joona an ka se ka i ka dɔn dɔ fara mankutu yaga kan an bɛ ɲɔ kayi an ka cɛkɔrɔba don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a a denw n'a mɔdenw n'a tulomasamaw k'a bɛɛ lajɛlen fɔ kayi gouverneur Musa Bala Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati a b'a hakili jigin an ka musokɔrɔba ɲuman na i k'a dɔn k'a fɔ Bintu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a mɔdenw ni k'a dɔn k'a fɔ soma bɛɛ lajɛlen u bɛɛ ni waati n'a kucalakaw fɛ u bɛ k'a lajɛ an bɛ a fɔ a ka timinadiya n'a ka wulikajɔ la an ka taa an bɛ kɛnɛ de mo koyi tɛmɛni fatiri an ka kɛnɛ de mo sa tɛmɛni fatiri garde ne ka taa n'a ye de Yusu ni y'a di a ma minɛ ni barika ye Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ min ye Algérikaw ye olu nana dɛmɛɲɔgɔnya tɔ k'a sinsin anw kɛrɛfɛ i k'a dɔn min ye i k'a dɔn nin wulikajɔ kɔni ye o kɔni wulila ni ka se anw ka jamana mɔ ka kɛɲɛ ni i k'a dɔn an ka premier ministre Choguel Kogala Mayiga ale y'u bisimila tarata don kalo tile 5 octobre kalo san 2021 min ye Faransi ministre min Algérie ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ i k'a dɔn u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma Ramadan Lamara ale kɔni nana ka na dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka anw sɛgɛrɛ dɔ wɛrɛ tɛ min ye an ka se ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ni ka juguw kɔni gɛlɛ Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin taama in bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye jɛɲɔgɔnya ɲuman min bɛ anw ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ni kura bɛ se ka fiyɛ o la cogo min na Yusu ka fara o bɛɛ lajɛlen kɔni kan o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye i ka dɔn Algérie ni anw ka jamana cɛ bila ko tɛ baaraw kɔni na baaraw kɔni u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini lawalew kɔni na ni dun ye jateminɛ kɛ kabini Moribo tile la Moribo ale kɛra sababu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ dayɛlɛ Algérikaw ye waati min na k'u ka gɛlɛ u bolo u b'u hakiliw la u b'u ka tarikuw kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn sanga ani waati a Yusu u hakili bɛ jigin anw ka jamana na k'a fɔ o waatiw la an ye o dayɛlɛli min kɛ u ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ bonya ni karama ta k'u sɛgɛrɛ a ko to b'u kɔnɔ a bɛ t'u ka tarikuw la kabini san 1960 ani 60 waati Yusu kɛra sababu ye fana k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw sɔrɔ wulikajɔ min kɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ ɲinɛ an kɔ o baaraw kɔnɔna nka u ka taama min kɛra ni ka anw ka jamana sɛgɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ ka kɛ ni Faransi jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka min ta ka jamana fila ninnu kɔni sɛgɛrɛ u kɔni y'u sigi k'a lajɛ an bɛ cogo min na i n'a fɔ bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka Yusu ka kɛ i ka dɔn cɛba kelen n'o kɛra an ka laɲiniw bɛ se ka sabati a ɲɛmɔ o de hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Algérie ka u ka ministre in na n'o ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma a wulila ka na se anw ka jamana mɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka i ka dɔn k'a fɔ ni kurafiya an ka bandeyaw la an ka sinjiyaw n'an ka jɛɲɔgɔnya ɲumanw kɔnɔna walasa k'o bɛ se ka sabati cogo min na ni ka jugu kɔni gɛlɛ Faransi bi na ko ka gɛlɛ ani jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala farafinna jamana dɔw i n'a fɔ Algérie i n'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana ka sababu kɛ i ka dɔn Macron ale bɔra ni ka kuma min fɔ Yusu ko fɔ ka Macron k'a da tulo kan ka fɔ a kan k'an bonya k'an ni bonya fana ka kan o tɛ bila ko ye faso min bɛ yen n'o ye jamanaw ye Yusu jamana ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina min b'u la walima u bɛ fɛ ka baara min boloda u dungɔnna u yɛrɛ de bɛ a dɔn u bɛ to yen ko baaraw de sigi sen kan k'a fɔ ko Faransi fɛla tɛ nin ye u b'an bali ko la ko ayi dɛ k'an kan ka baara kɛ n'an hakilina n'an ka fasodenw ka hakilina de ye ko fɔ Faransi k'a dɔn k'a fɔ ko an se bɛ anw yɛrɛ la anw ka hakilinataw la
Algérie i k'a dɔn k'a fɔ ale ministre a kɔni y'a jira k'a fɔ n'aw tɛgɛ di anw ka jamana kɔni mɔ ale bɛ wele fana fili farafinna jamana bɛɛ lajɛlen mɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kulu kelen ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ an bolo kɛlɛ mun bɛ yen n'an kan k'u boloda fa caman fɛ o ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na i n'a fɔ banbaaciya kɛlɛliw ani jugu gɛlɛnw kɛlɛli y'usu bi bi in na ka a waati sera ten sa ko bɛɛ daminɛna farafinna min na ko ka laban u bolo n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye ani k'a dɔn k'a fɔ a ka laɲiniw sabatili kɔni ye ko nin kuma in kɔni fɔra kuma in kɔni ani walew bɛ taa ni ɲɔgɔn ye min ye k'a dɔn k'a fɔ Algérikaw ye k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ anw yɔrɔ bi u b'an yɔrɔ sini k'u nana nin kura fiyɛ i k'a dɔn jɛɲɔgɔnya la an n'u ni ɲɔgɔn cɛ a banna Bala Sumala Traoré indicateur Renouveau Éducateur ni ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta nouvelle libération ne kun famana nouvelle libération ma ala ka kunaja nouvelle libération ale kuma ne do min ye aw ka dɔ président ngɔrɔ de Karim Keita ale ni général Musa Jawara kacho min ye aw ka dɔ Karimu Mandini o kɛmɛ Karimu Mangoni ye bi min ye aw ka dɔ commune de Cɛba min ye commune de ka député kɔrɔ n'o ye Karim Keita ye Karim Keita aw ka dɔ ni hakili b'a la min ye avocado israélien olu kunga avocado jɛkulu dɔ bɛ n'o ye Enso groupe ye o Enso groupe olu de ye wuli ka jɔ kɛ min ye minɛn dɔ bɛ avocado min bɛ maaw ka kumakan ni k'a taro avocado marikɔn sigilen u b'a bɛɛ lajɛlen lamɛn hali makɔrɔ u tun b'o ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn k'u to Maroc ye o min filɛ nin ye avocado min ye an ka bébé dɔ kan min ye bébé national Karim le puissant fɔlɔfɔlɔ avocado kacho glaba glaba ko ne ata mne gaga buata blanito cachoniro glaba dumuni banga ke fuye ka buru suskaro la dro ka daba no karo baka ko bade avec jodi ne zani ala ga nyaga damo akon we fasi be bosa fasi be bode me ko na tablo to fana tanyini ma ko na jigala de tanyini na ngabi Amaru ni maram ga donglite bengele nage bengele na minye Karimu ye jaja awekado Karimu alini anga security ma nyama korom be no Musa Jawara ay kado ko luyo fana nyana ni do nyine ne minye mauma be awatila awane nti chokoroba ka faga fe e ma farati ka manimwo e ma farati aklibe do talaw fo dogo ko no ko ne be ke premier ministre ko o communication ayo mere ngo kawa kodo kwa uma Clement nunta o nywana ge ko bla bedaka Clement o nywana beka anyaga yere kundoro Clement lara ka vagalete jaja kapmaka adine kapmaka avocado angonimbe anta bubulo nu sago bala obisika dwe ka appel bu kono numéro kono dro ki ka appel bebo ye fen fofo ibe gama agino lamani adogo nama na nyangano na ma bela jele ba kono kere no to labana ya ko tamana saw dugu wuli sade dugu wuli Karim bismillah kacho la josi minye avocado jaja mana maumana mafo maumana mamunu be faga jugo yala no liye mafo maka bele jili avocado na jaru yo ba salo ninga da avocado bede dala ninga da nyama loka minye avocado o min vlani nyera la avocado ko ngara da de bole bae ko ma chamambe ikado awamiye ko chamambe ubora kalama dorete minye ni swana manchiri mingumbe Karimu ni Musa Jawara bolo ikado ko dani ibe kama wa yalma ebe ka fo kibini fere siri jabana nyema kama ikado bisika bo afera bele jele kalama ko min flane ko ti sharia kono o min flane avocado bisika monko maka abi fo de ko ka intercepter kasinga tati yaw jangan chugurongui eka eginola kuma eleni beda
kumakan dɔrɔn tɛ dɛ yalima a bɛ k'a dɔn min ye e ka boîte email www.lajos@lajos.com a kana kɛ a bɛna taa n'u kɔni ye Moro ka n'u kɔni u ye Moro Sanɔgɔ ka kumakan intercepté u ka appareil bafulu tun bɛ ci o k'a ka go cogo maa bɛɛ kumakan tɛ taa koyi waati dɔw kɛra fana Bamakɔ kelen in na a IBK kelen in na Yusu ka maaw ka mobile de Dakari i bɛ bali k'i ka ordinateur n'i ka sɛbɛn nafamaw ni i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen salolen ka kɛnɛ ta maa si t'a dɔn maa min ya n ko o ɲɔ ye kun ɲalen don kunnafonidilaw yɛrɛ ta kun ka jugu bɛɛ ta ye sɔni y'i ka mobile jɔ walima i ka bolimafɛn jɔ saki b'a la wa o bɛ sin ka na ordinateur ni a minɛnw fara ɲɔgɔn kan ani ka sɛbɛn nafama k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Lajosi i ka boîte email o bi don o kɔnɔ yalima a ka dɔn a ka groupe WhatsApp min ye a bɛ kuma min dalo a WhatsApp mɔgɔw bɛ k'a fɔ an ye i ka dɔn a min ye tiɲɛ yɛrɛ la WhatsApp maaw olu bɛ k'a sɛbɛn a ka dɔn kuma min bɛ tɛmɛ ne ni e cɛ i ka dɔn a sécuriselen don dɛ a lakɔlɔsilen don a ka dɔn maa wɛrɛ si t'a mɛn ko ni dɔ kɔni y'a fili ka taa ko nka maa kun t'a fili ka taa dɛ Karimu ni Musa Jawara kun m'u sigilen to k'u tɛgɛ da butɔ bilenman kan yalima u b'u tɛgɛ da butɔ finman kan i ka kumakan bɛ se ka alo ka sin ka jigin u ka barani kɔnɔ ten u b'a bɛɛ lamɛn a kɛra kunnaja ye koyi dɔ fana ma kɛ tile fila in na nka o y'a sɔrɔ o tɛ fanga la dɛ Seydou Lamini minisiri ta kɛ ayi o n'o tɛ kelen ye o minisiri ta fana ye bɛɛ daminɛ dɛ dɔ fana do énergie o ta ye bɛɛ daminɛ o appel téléphonique kɛ o y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ tun tɛ senna o dɔ de na kɛ k'o ta k'o fili bon f'u ka sariya dɔ de sigi sen kan ni cɛ bɔra n'i ka appel i ka vocalu ye an ka se k'o tigila ma fɛn dɔ k'a k'o tigila Lajosi n'o tɛ bibi in na bɛɛ da réseaux sociaux sanfɛ wa a ɲagalen yɛrɛ don a n'u m'a lajɛ funda so caman ci dɛ Lajosi min ye a b'a jira de nanzarakan la o bɛ k'a fɔ ko espionner sa population o ye k'i ka dugudenw min ye a k'a dɔn ka dogodogoni dogo kɛ k'u ka a k'a dɔn kumakanw da Lajosi a k'a dɔn nin min filɛ nin ko nin dan dɛmɛ wale min filɛ nin min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn an ka maa minnu tun b'an kunna min ye a k'a dɔn ka maaw ka kumakan ani ka jamana kobaw k'u da bɛɛ da la ko kun kɛn bɛ a k'a dɔn maa caman taabolo ye dɛ min ye o kun kɛn bɛ maa caman ka waleya ye Lajosi a k'a dɔn maaninfin min ye a dansago n'i y'o sago ni dansago ni danko k'a b'i sago a bɛ kɛ baara i bolo dɛ Baba Musa Tarawele ka kuma don o tuma dansago na i k'a dɔn nin waati la min ye a k'a dɔn hali o Ibrim Boubacar Keïta ka fanga min ye a k'a dɔn ka nafolo di dɔw ma u ka karisa buruja ka karija lanɔgɔ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye TikTok kan o WhatsApp kan o min ye a k'a dɔn da cogo dɔ kan o i k'a dɔn k'o de kun fana ɲɔɲalen don ka fara a kan ayi fo ka nin fana ni espace min don fo k'a lajɛ plateforme don Ala k'a kunnaja o ka jateminɛ dɛ pourtant peut-être ni mun ye bandi ye han jɔ Karimu n bɛ ka dimi sa ne quoi sa yɛrɛ bɔra ko kalama oui mais peut-être hali ne ka kumakan a y'a ta n'o don fo ka audition Eleni Ala k'a kunnaja ni sɛbɛn u ka vocalu to yen an ye nin bɔ nouvelle libération u ka vocalu to yen u ka vocal ta in vocal lamɛn k'a dabila dɛ n'o tɛ vocal lamɛn la a y'a dabila koyi n'o tɛ a laban na i ka dɔn kungo se maa caman ma koyi ko ne ɲɛ b'a la kɔsa in na a réseaux sociaux kelen kan jelimuso dɔ n'a ka jatigi dɔw bɛ ka ɲɔgɔn buruja Ala Maliden an kun tɛ nin dɔn dɛ an kun tɛ nin dɔn fiyewu ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn gundo dogolen bɛɛ lajɛlen fɔ a ye san joli kɛ ɲɔgɔn bolo teriya la bonya ni karama la ka tila k'o da bɛɛ da ka aw musokɔrɔbaw mɔdentigiw i den b'a mɛn o den b'a mɛn o den ta tɛ den b'a mɛn fo ka taa diɲɛ wuli sa a bɛ mɛn a bɛ to Mali dun ye fɛn dɔ ye bi n'i ye ko dɔ kɛ ni a kumakan walima a jaa b'u bolo
ne bora kibe nyamaya nyini akara potiko bina kunyo akara almamiya ali ni ko kibe ali deba do ka ali dego ka bi nyamaya nyino bi ba fa ka makambo bi abaka makambo ko de benisira bo WhatsApp ko ibendo iga grupu la ngoni mbala mengandipma ebe achima WhatsApp la amseka baro sampulu ga nganadu na gunogo la tifo imeneda abana wa Facebook yete nyaka kome maka kome kuna foni nyini yorodo kuna foni ne ba bekala kanyon aba bekala onga bilama ereta muso were de taka juguni chewta ebi ikadu gundo ikadema ya gundo isomo kabini lawalo la bunya ni karama mumbuka ibe balika ko me beda ka ire ba foko eske ko karsado mamun kanga amblasra ninga nadika hakilna nyumo ndo ansingoro mali adoma ke domata doga fenta katlaka o manke jeldim sonu nyanja ka tigika message beta ka afli réseaux sociaux ka mais ibe a conséquence jumay mais ne mi ba afli de bi mino aw ko fara ko la de mi ba afli de ouais mais il est temps anga Anton ga seriani aka hage seriani hage andon ne temdo ede andon mo kombe vocalu labo kadi ka apply wal mambe ni sigi jabarani fe safe ka a décortiquer olu ka kisa e jumay ube munu be mulobala kan bo tugununa ka fla ko fli réseaux sociaux ga no lu tigum minena munu ba flaka ikale ngabana ko aya ka ko ka gunola katlaka walde la jabadu nga furu ni so bi ma fe ibi abije ni ka ko be so bona frankas kana son ko su do maza ide kana so ju kana so ne no ni che jara chugo na bi tarima va muni ka futu jugo nunda we ka ko nunda ku bla freka haklite jarabi farazi na make kolla muri etini voiture sa frère no ko Allah ba digitiga kono ala ka muna je temene fadire ito wati sera me anani fo mi reflect d'Afrique apmana o yusu mamumbe no ye bureau de vérificateur général ko yalma ona nyona ufana oluka na sege chugo do me vérificateur général mogowa ko lu fana sege o kanga sege o yusu ndiye gatemene ke chaganda chama be bi olu be sege mi nye kado kasabi chama be di umo o kase ku chugoro be ninga se ka baraka ni o kasabi koniye ngani gatemene ke jamana be dingendo kono bi o kunga ikado ka fo sege lu bi ke ma chama na nga ikado no tebo fen chama na akoko ni ndala de ala gola yoro ejme hal na so jamana be gola konnana olu be blauka hakenu ka mine ko ngonna na nga ajigila tige barka de kabbu kosobe ngo ka kolu yere fana kanga sege anyemo nungu ka tabolo la je kasabe mbedo di umo kasega baraka abita chugo di ngani ye jatemine ke ka aminye amangutu o baraka ka bo kosobe ni ikado baro keli ye ke chugo nyuma ko nade o fasirike ba ko mana no be balaji chure ko ni ngofo o akoni ajira kambe wati mina ina fosisa ko mami yere be ka do ka fo vérificateur général ya la bi no be sama amadun ebabi kofo o yusu ko minye ka do fenchama ba anoka de barsabula ministry so mimbe no kunyesi mbe ikado nyongonde memo awati la ala mahinana ikado kafo amadun kunatela o kana otike menyo amolo o ku gole chama yara ku chama ngonna o ku fana kanga sege ninga atabolo bela jile fese ka laje anya binani mo o ku bedanga mena akanga tatasra jumenfe kuno te ku tsega sensoro ni chugo ina fo bela jile ka sege ani chageda bela jile abana sege lo fana be sege o be sege e jamu sege bo fambe ba fam jakulu wara be msukulu sega nene udna nyawan sega nene borosa ko bege jamana nyamaye te bonne ga fogal ko ni am bona de famfe bi mangutu cham amake aw kono kere bo fuga serado sigi senga o kama abana mami be bonay kele mami ba da beda safe fila mami mini sigi ninga décortiquer ka belaji le lage kelingili ngara ala ga munaja beda on ngapmaka emuna lajosi abo ikado la seli do be ambe kado ada belajele kloka
Musa Traoré sa nani ngonindo atununa kabini kunungo abibo Musa Buguya o atununa awrenya be ikado ajala ni wati na tele koni la no be ikado jabarani ngoningo fo oni mamingera Musa Traoré yifen usekana nae anwere fe a renouveau la enflane Musa Bugu 3e pont krefe walma kanike juru mbamba no be 66 91 66 46 kofo walma 20 80 08 08 abe mamu gadema ya kono ode chirula kawe ngo atunna kabini kunungo o mataki barado nasora be mado bulu lasagolila useka wuli kana naye wala sa asomo useka yechugo mina noto kono gane do tado ba yechugo mina fanwa ko nyuma yusu obe ninkibaraka wati serade wati sera la josa ante wuli chugo shila na man kan mofo an kan ma do fu andi tonenta kanyesi lamebo ni fleli ba klingina bela jelema fefe be ni wati na nubeka anaje nubeka name amufu ukatimina njala danti folemina la josa ko de ko ni ko ayira edeyira oho aiwa a ma teliara kibara teliara ko no yara sa ote folo la jeliba de mi yala ka ganzelige ka dunu Kongo ambe kado madame Sidibe mayafo ni watina janjoke ame mayafo Allah na karache ame mayafo ka wali mondo inafo andonga karami ambada nyale maya goni de tani muramso nyale ambada renouveau télé la jeba bela jeli kuloga ka fo renouveau télé la jeli bi alamusa doya ina gola do kon ndombe alla ka sababu ka canal plus mo be bara do kon na amu hageto nyine awfe nga chedon ube wulika jo kon na yani nga kle kon bi o wala sa baro be ka singlen soro chugomina aw ka se ka naje laje chugo nyumana ka soro kuma shima chefiu bunyani karama kon na wati se bakoro korona ka kanu mo fo ko walima shini jon be moro sango ni sukarawati ge l'exo do walma chorba de non l'exo kele ni jeune kele aywa nena faisa ko kambe wati wore inshallah